Malati fila ni ma bala de ne folo no. Ambe talata dunya la je kalo kile tan fila sa amba fila ni mugan fila. Amba fo obisimila anga kuna fo ntema dem ka kono. Ina fo la so la yela ka fo information mun woni sinama ko bisa o mo ko nga sanction economic ko ni malika ko o willabi talata dunya na. Ane be shita me nyombulu abina nyafali kan ko nga be shidi bisimila. Gata ka ifo ka malaki fila baga bela nyane foni watina maliko no ani maliko ka comme nya fa tugum na an kon nyaaye ko bisa mo ko ni sanction economic mi ke anka ko a willabi e bisa ga explication bref du makan ko nga gata ina fo ya fo tugum na abe kalo chamambo fem ye BCAO ka sanction economic be malika ka fara embargo ka donc embargo na ke ka anga frontière u datu ko ani jamana rew ni nyogon che tanga seku na gela ko jugum ka klaka na sanction economic fena bi anka min bina anka yo mo fe donc il va y avoir beaucoup au final de la guerre parce que n'y a même que BCAO ou la sanction économique bi be malika kollo doy en cas jamana ba maliba o tuna se ka musakachi no ye transfert d'argent ko ke ani jamana reni nyokonche ali are kan cotisation munu sara ina fo munu be sara CEDEAO la munu be sara Union africaine na munu be sara instance to la donc atuna se ka ulu sanction engagement honoré donc faut que ta maintenant nga entreprise parapublique il a fait entreprise munu ni jamana ni yoroba la ni privé fana ni yorobe entreprise ko nala olu fana ka musaka ci unu jamana ro ni nyokonche abe gelado fana la fo kana se anga opérateur économique ma munu be anga soro yakuba ya iba ka foko alolu fana ka bara ko nala parce que olu de fana ka chestri chama ka sawo maintenant ali na folo be circuler produit chama be olu fana be circuler donc olu susita musaka koko iba ka foko olu fana ka musaka ci mali ni jamana ro che damu karla ni bela jelena donc o be ke sababu ye iba ka foko wari be commencer ka sensumaya fɛnw da be commencer ka gɛlɛya parce que u be sɔrɔ gɛlɛya kɔnɔna donc tila ka feere gɛlɛya fɛnɛ kɔnɔna la donc an b'a ye k'a fɔ ko ni sanction min ni a tun be ba maliba kan ni a wulila bi juillet kalo tile 12 i b'a ye k'a fɔ ko a bɛna fiɲɛ bɔda belebeleba di mali ma kosɛbɛ parce que a bɛ kɛ sababu ye sisan kɔni an ka jamana ni jamana wɛrɛw cɛ fɛn min ye musakako taa ni ka segin ye o bɛ se ka kɛ n'o ye transfert ye i b'a ye k'a fɔ ko les entreprises parapubliques olu fana bɛ se k'u ka baaraw fana kɛ sisan musakako ta fanfɛla la u ka transfertw kɛ ani ɲɔgɔn cɛ coopérative économique fana bɛ ten dynamique kelen fana kɔnɔna la donc a bɛ kɛ sababu ye nafolo bɛna circuler daminɛ mali kɔnɔna la sisan donc frontière dayɛlɛnin kɔfɛ fɛn min ye musakako ye sisan o fana sanction wulila ka bɔ mali kan. population ka fɔ la FBC cam ko embargo sanction min wulila ka bɔ an kan kɔsani na tout récemment k'a yira k'a fɔ ko u bɛ k'a fɔ k'a wulila k'a bɛ tile damadɔni bɔ ko n ka halisa sugu ka gɛlɛn. Yalma maa minnu kɔni fana y'u ka parce que n gɛrɛla commerçant dɔ la k'u ɲininka n ko n'a ma ɲɛ embargo jiginna embargo sanction kɔni bɔra an kan embargo ko banna mun de kama minɛnw tɛ ka feere o prix kɔrɔ la u y'a yira k'a fɔ ko stock kɔrɔ min b'u bolo u bɛ k'o feere ko en tant que o ma ban olu tɛna se ka nɔgɔya kɛ nka parce que olu y'o sɔrɔ gɛlɛya kɔnɔna la yalima o y'a kɛ cogo ye wa. Gata i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na ka embargo to an ka minɛnw bɛna caman bɛna ni duguma sira ye donc olu daw tugulen an ɲɛ minɛn donni gɛlɛyara donc a sɔngɔ fana bɛ gɛlɛya donc i b'a ye o bɛ se ka kɛ sababu dɔ fana ye maintenant ni minɛn taara ɲini gɛlɛya la jago kun ye tɔnɔ ɲini ye donc commerçant bɛ a ta ɲini a kan donc client b'a san gɛlɛya kɔnɔna la mais gata o bɛɛ lajɛlen kɛrɛfɛla la fɛnɛ maaw bɛ yen nɔ minnu ka stock kun b'u bolo déjà parce que i ka san embargo kɔnɔna la n tɛ économiste ye mais n bɛ ka hakilinata di a la i n'a fɔ client i n'a fɔ nansɔngɔbɔla donc sani embargo ka bin i kan i ka minɛn b'i bolo an bɛ se ka o faamuya i ka minɛn b'i bolo sani embargo ka bin i y'a san nɔgɔya la ka don ni a ye mais n'a fɔra ko embargo binnen kɔfɛ ko e ye minɛn min san nɔgɔya la k'e ka dɔ fara o minɛn sɔngɔ kan suko ni dugusɛjɛ cɛ walima heure damadɔ ko ni dɔrɔn cɛ ko parce que k'i y'a mɛn ko embargo bɛ yen nɔ ko dɔ farala fɛnw sɔngɔ kan dɔ farala fɛnw nun sɔngɔ kan ka sɔrɔ e ta b'i bolo e y'a sɔrɔ nɔgɔya la donc e mana tila k'o feere min sɔrɔla gɛlɛya sɔngɔ la k'e b'o feere o la i b'a k'a fɔ ko gata commerçant caman fana y'i ta kɛ o fana ye donc a gɛlɛya kɔni bɛ bin client de kan kosɛbɛ parce que n'a fɔra ko suko ni dugusɛjɛ cɛ k'e ka dɔ fara i ka feerefɛn sɔngɔ kan maa min tun bɛ de la 200 walima 300 bɔ nansɔngɔ la o wulilen sɔngɔ fila la dɔrɔn a labɛnnen a bɛ 200 di madame bɛ taa sugu la a tila ka segin ka na k'a fɔ ko nin tɛ bɔli kɛ tuguni parce que dɔ farala fɛn bɛɛ sɔngɔ kan donc heure damadɔ suko ni dugusɛjɛ cɛ k'e t'i yɛrɛ sɔrɔ 200 bɔ e ka t'i yɛrɛ sɔrɔ 300 fo 400 bɔ la nansɔngɔ la i b'a ye k'a fɔ ko a ma nɔgɔn d'autant plus que embargo binna jamana kan dɔ bɛ ka fara fɛnw sɔngɔ kan fɛn ma fara saraw kan donc i b'a ye k'a fɔ ko gɛlɛya belebeleba don mais o aspect ninnu i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na an yɛrɛ bɛna wuli ka se économistes ma u ka se ka o ɲɛfɔli kɛ an ɲɛ kosɛbɛ sinon hali embargo yɛrɛ binna mali kan an yɛrɛ caman y'a fɔ k'a fɔ ko tiɲɛ don embargo binna an kan
fɛn minnu bɛ bɔ jamana kɔ kan ka na olu da ka gɛlɛya an bɛ se k'o faamuya mais fɛn minnu bɛ produit an fana fɛ yan nɔ olu fana da ka gɛlɛya tiɲɛ la o faamuyali ka gɛlɛya voilà mais olu ye aspect ye économistes bɛ se ka min ɲɛfɔ kosɛbɛ n'Ala sɔnna ma an bɛna wulikajɔw sabati don n'a nataw la embargo min wulila sanction économique min fana ka wuli ka bɔ an kunna bi an bɛna se économistes ma maintenant u ka nin bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ an ɲɛna ne nin n'a ɲɔgɔnnaw bɛ yen nɔ mun bɛna ni gɛlɛya ye nɔgɔya jumɛn bɛ se ka sɔrɔ a kɔnɔna la n'a wulila fana an bɛ waati jumɛn fana kɛ sanni an ka se ka segin normalité kɔnɔna la i n'a fɔ an ka sanniw na fɛnw sɔngɔ ka jigin u nɔ la ni Ala sɔnna an bɛna cɛsiri kɛ ka se économistes dɔw ma ka se ka nin bɛɛ ɲɛdɔn ka taa o kɔnɔna la faamuyali ko ɲuman o ka sɔrɔ an ka nin jɛmukan in kɔnɔ an b'a fɔ